Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ, i n'a fɔ jamana caman wɛrɛ la, diinɛ bɛɛ filaw b'o ya sun do la ani o bɛ alabato la. Bɛɛ b'i ta kɛ la. Église catholique la, olugu bɛ tere 40 de kɛla sundo la, o ko min ma ko 40 jours de marche avec le Christ. O bɛna laban ni Pâques ya nisɔndiya le ye. Monseigneur Amon Abbé Raoul, ale le ye paroisse Notre-Dame de la Tendresse, n'o filɛ nin ye Cocody Riviera Golf, curé ye. A bɛ chrétien catholique ya sun dɔ ko cogoya nin ɲɛfɔla an ɲɛna. Les trois éléments essentiels du temps de carême sont l'aumône. An ka sun sigila fɛn saba le kan: seli, sun, sɔdaka. Seli, ale ye ka gbanifɛn saba nin na, sabula seli le bɛ mɔgɔ ni sanuya. Sundonbaga kan k'a yɛrɛ mabɔ dumuni na, ale b'a to sundonbaga bɛ gwɛlɛ a masa la. Sun wajibiyala sundonbaga ka larabalon ni jumalon. Jumalon ka sun, sundonbaga ka k'a yɛrɛ mabɔ sogo ni dɔlɔmin kan. Ni sundonbaga farikolo tɛ se ka sun sɔmi na, a bɛ se ka buru dɔɔni domu ka fanga sɔrɔ ka sun lanba. Un pain ou de l'eau pour combler ce Chrétienw bɛ o ya ɲɛmɔgɔw ya ladilikanw lamɛnna. A ka min fɔ, o b'o o baarala ka ɲɛ. An ye Nadège Goli lamɛn, ale bɛ baara kɛla impôt la fana ni chrétien ba le. Le jeûne, là, c'est la prière. Sun ni seli le bɛ taga ɲɔgɔn fɛ. Lon bɛɛ sɔgɔma, k'a damina nɛgɛ ɲa 3 tɛmɛ ni sanga 45, ka taga bila nɛgɛ ɲa 5 tɛmɛ ni sanga 30, n bɛ seri. O kɔfɛ, n bɛ sɔrɔ ka taga baarakɛyɔrɔ la. Ni midi sela tuma min na, an bɛ jɛn ka duwawu dɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, n'o b'a wele ko Facebook. Et sur Facebook. Siramaw fana ni bɛ sun do la. Olu k'o ya sun daminɛ kabi masikalo tele 11, o bɛna tele 29 walima tele 30 le kɛ sundo la. Imam Amadu Si Savane ye Riviera Golf misiriba imam ba dakan ye. Sunkalo ye an ka silamɛya samasen naaninan le ye. Sunkalo fana, a bɛ dabɔ depuis fajiri ɲɛkɔrɔla la. I bɛ i yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni ma ani ji min ani fɛn fɛn n'a bɛ se ka sun tiɲɛ, o dɔ ye cɛnimusoya ye. I b'a dabɔ o wagati la fo ka taga se tile ben wagati ma. N'Ala sɔnna, ni k'o kɛ, Ala subahana wa ta'ala a bɛna barajiba le d'i ma. Diinɛba fila ninnu bɛnna ko kelen ma, o le ye ka ɲuman caya sun dɔ wagatiw la. O la, jamana ɲɛmɔgɔw, setigiw ani kɛnyɛrɛye jɛnkuru, olu bɛ yɛrɛ ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ sundo kɔnɔna na. Mariam Tarawele bɛ dɛsɛbagatɔ ninnu cɛma. Ale dɛsɛni le dumuni sɔrɔko la, ale ni a den 7. O la, a bɛ ɲumankɛlaw fo la minnu miirila olu ma sunkaro nin kɔnɔna na. Ayi, ko n b'a fo ko Ala kɛnɛya diya ma, Ala fanga se, Ala kɛnɛya diya ma. Ne yɛrɛ kɔni dɛsɛra ni san 100 le ɲɛ. N tɛ denmisɛnnin bɔrɔ ale ka bonya min kɛ, Ala bonya diya k'a ni ce, k'Ala baraji. Ferima Daɲogo, Ala k'ale lajara bi ɲɛko ta fan de la. Ale fana ni ka ɲumanfɛn ninnu sɔrɔ, o kɛra nisɔndiya ani sawale ale ma. O nana bonya min k'an ye sɔgɔmada na, vraiment an b'o fɔ ko ni ce. O k'a ta yɔrɔ min na, Ala camanba bila nɔ la, Ala sankɛrɛ ta bila an si kɔnɔ, inshallah. Sunkalo ye fana ni wali sɔrɔ wagati le ye. O le kama, feerekɛla caman bɛ yen, olu bɛ ya feerew to yen ka sunkaro baara dɔw daminɛ. Dɔw ye suntigɛ labɛnni le ye k'o di mɔgɔw ma, o ko min ma ko panier ramadan. I bɛ barofɛnw de sɔrɔ panier ninnu kɔnɔ. Dumuniw fana ni bɛ feerela sunkaro nin kɔnɔna na, sabula sundola nɛgɛ ka bon, a bɛ fɛn caman kɔ k'a san, i n'a fɔ ngɔmi, gawo ani bagaw. Feerekɛla caman fana ni bɛ yen, olu bɛ na dumunifɛnw de feere sunkaro wagati la. Kerecɛnw ya sun ka kan ka ban lɔgɔkun nin de la, o bɛna kɛ ni Pâques nisɔndiya ye. Siramaw, olu bɔya sun dɔ la fɔɔ ka taga bila avril kalo tile 9 walima a tile 10 san 2024 nin na. Tisha Kone, VOA Banbara tɔgɔ la, Abidjan, Côte d'Ivoire.